ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛɛ sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waati in na k'a fɔ ɲɛna nin ye Malikura kunnafoni kɛnɛ sigikanw ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC kunnafoni kumabaw bi utukalo tile 15 san 2024 filɛ nin ye ninnu ye. Mehana marala Niger jamana kan dasagokɛlaw ye kabako lamaga fasojamakulu lakanakanw kan ka mɔgɔ 14 faga ne ka caaman jogi kɔsegina Niger sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ka laseli gafe laban kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ k'u ye kojugukɛla 2 minɛ an bena détailw di aw ma kusa a kan. Mali la cakɛda min bɛ baara kɛ ka kasarabaw kunbɛn ne a bɛ wele nazarakan na ko comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes naturelles ye welekanw cari ka kɛ ni sanjiba ka tiɲɛniw ye juillet kalo tɛmɛnen ninnu na an bɛna kuma a kan jɛmukan kɔnɔna la. Katoliku ka kalanso Mali jamana kɔnɔna na tɛna u ka daw yɛlɛ ɲinan l'école wuli la san 135 kɔfɛ laseli min kɛra katoliki dina ɲɛmɔgɔw fɛ ka sababu kɛ jamanaw ka dɛmɛ susuriw ye an ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ ye ɲiningali tɛŋunen kɛ Madi Danbelela ale ye karamɔgɔw ka yɛrɛfasakɛkulu ɲɛmɔgɔ ye an bena a ka kumakanw lamɛn. Emmanuel Macron ni Paul Biya ye tasibila kɛ farafindenw ye minnu kɛ sika kɛlɛkɛdenw ye la guerre mondiale senfɛ tasibila kɛnɛ min bena san 80 tariku kɔnɔ waliyaw yakubaya ni kunnafoni ninnu de bena fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni wɛrɛ tɔmɔlenw ka duniya kɔnɔna la ka tɛntɛ aw ye sisan. Ne rien céder de ses valeurs et de ses batailles. Aw dan ka se an ka kɛnɛ wasolen nin kan Nigerkaw fɛ yen nɔ Mehana sigida la Niger sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ye a jira k'a fɔ ko dansagokɛlaw ye kabako lamaga fasojamakuluw kan yɛrɛlafasakɛ bolo tɛ minnu fɛ ne ka mɔgɔ 14 faga ani ka caman jogi nka u ma waati kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ a kɛlen kan nin kunnafoni ninnu kɔni sɛbɛntiyara sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ka laseli sɛbɛn fɛ u ka lakana baara ka bɔ karidon na ka taa se arabadon ma lakalen bɛ minnu kɔnɔna la girinkajɔ dɔ senfɛ Mehana lakanakɛla sɔrɔdasiw ye kojugukɛla 2 minɛ ka taa don u ka senfilamafɛ bolifɛnw na ani ka bagan sonyɛlen dɔw minɛ u bolo seereya kelen ninnu ka fɔ la ka tɛmɛ ni halisa kunnafoniw ye Mali cakɛda min bɛ baara kɛ kasarabaw kunbɛliw kan n'a bɛ wele ko comité interministériel de gestion des crises et de la catastrophe naturelle nazarakan na ye a yira k'a fɔ ko sanji kasaraba 33 ɲɔgɔnna de jatew minɛna juillet kalo tɛmɛnen ninnu na san 2024 kɔnɔna la jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min kɛra sababu ye ka du 2,947 bila gɛlɛyaw kɔnɔ. Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ a ɲɛfɔ an ye. Ni waati in na san barika ka bon kosɛbɛ Mali fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen na ni dɔw bɛ yen minnu bɛ u kuma dogoyɔrɔ sɔrɔ ni k'u yɛrɛ tanga san ani nɛnɛ ma ma dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ yɔliyɔli ani mɔrɔmɔrɔ la ka d'a kan so t'u bolo u bɛ se k'u yɛrɛ makaran yɔrɔ mun na ni k'u yɛrɛ tanga san kɔlɔlɔw ma. Sedu Kone ale ye denmisɛn ye min si yɛrɛ bɛ san 15 la. An bɛ si an ye wa ni san kɔni nana an kɔni t'an da yan fɛ kuma dɔ la san b'an ka birifini ɲini k'an da n'o to an yɛrɛ an b'u bisi walima an b'u da ka tila k'an jɔ ni birifini jara kuma dɔ la birifini bɛ ja fo fayi jiginni kuma dɔ la yɛrɛ an bɛ si an ɲiginni an kɔni bɛ si an fɛn bɛɛ. An fɛn bɛɛ yan de. Mais mun y'a to e bɛ si kɛnɛma? Ne bɔra Segu de an dara n nana yan wari ɲini de la wa. Sedu Kone ani a tɔɲɔgɔni caman de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na minnu bɛ k'u yɛrɛ débrouiller ni ka maaw yɛrɛ ka mobili jɔlenw dɔsi wa u si bɛ daminɛ san 14 ka taa bila san 18 na a dɔw bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na a bɛ san 2 bɔ bi u ka fɔla ko gɛlɛya min bɛ u ka nin waati in na samiya in kɔnɔ o de ye u ka se ka siyɔrɔ sɔrɔ ani birifiniw yaasa k'u yɛrɛ tanga san kɔlɔlɔ ma. An kɔni mago bɛ san ani birifini na ani kulovɛri dɔrɔn ani dumuni gɛlɛya bɛ wa mais
minnu ne bɛ to ka bɔ dumuni ka d'a ma quoi u ka duman mɔgɔ o dɔrɔn de b'an dɛmɛ dumuni. Mais est-ce que e yɛrɛ k'i bɔ nin na ka baara ɲini ka d'i ma baara sugu jumɛn de ka di e bɛ fɛ ni ɲɛmaaw ye nin video ye ka se aw ma yan nɔ e bɛ fɛ ka don baara sugu jumɛn de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la? Soudeur de kɔni kun ka di ne ye. Parce que i y'o kalan kɛ. Awɔ. Mohamed Koulibaly ale ka fɔ la ko setanya de ye ale lase nin yɔrɔ kofɔlen in na ko nka a bɛ lahalaya min na bi ale bɛ o kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ somɔgɔw tun ye ale bila sira min kan. O ye ne bila geribukalan de la n ko geribukalan man di ne o ye ne to a la ne fana bɔra ka na n sigi kɛnɛma ne nana n'u kɛrɛfɛ ne bɛ siyo ta ne bɛ taa ji ta kɔlɔn na ne bɛ na mobili kɔ yan an bɛ gardement kɔfɛ an kɔni si yan yɔrɔ la. Wa ni denmisɛn minnu filɛ nin ye tan teri b'u la minnu bɛ siyɔrɔ ɲumanw na. U bɛ yan nɔ u bɛ maɲumanko de la ni gaduma mɔgɔ yɛrɛ ma dumuni d'u ma u bɛ to ten tɔ n'u ma mobili ko ni mɔgɔ min y'u dɛmɛ ka na wari d'u ma yan nɔ u kɔni bɛ si tantɔ de ne yɛrɛ bɛ na baro de la ne terikɛ de don ni mɔgɔ min kɔni y'u dɛmɛ a ka di ne ye vraiment. Mais est-ce que e somɔgɔ kunda e y'a fɔ i somɔgɔ ɲɛna k'i terikɛ bɛ nin gɛlɛya la? Ayi ne m'a fɔ. Ni denmisɛn minnu filɛ yɔliyɔli la ni samiya in na nɛnɛ ani sanji cɛ la o ni dɛmɛ ka kan ni waati in na sabula denmisɛnw don o kama wele bilalen don baɲumankɛtɔnw ma minnu ka baara ɲɛsilen don denmisɛnw lakanani ma bɛdaw la o ni alajɔ ɲumanw u k'u hakili to nin denmisɛn ninnu na Mali korokara bɛɛ lajɛlen na ni samiya in kɔnɔ bawo o ni dɛmɛ ka kan. Mariam Kuyate ka lasirikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. San 135 kɔfɛ katolikuw ka kalanso Mali kɔnɔna na bɛna datugu ka bɛn ɲina lɛkɔlita waati ma. Waleya minnu bɛ kan ka dusuma kasa bila an bɛɛ lajɛlen na sabila an bɛɛ y'an ka kalan de kɛ nin kalanso ninnu kɔnɔna la. Tarikuw bɛ a yira k'a fɔ ko lakalanso fɔlɔ nin dayɛlɛla Kita dugu de la tubabu moriw fɛ minnu tun bɛ wele ko les pères du Saint-Esprit. Mun ye nin taabolo ninnu waleya mun nana ne nin ye Mariam Kuyate ye ɲininkali sɛmɛ Madi Danbele la ale ye karamɔgɔw k'a yɛrɛ la ka fasakɛ kulu ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ an ka kumakanw lamɛn. An ka ɲɛmɔgɔw y'an wele n'o ye enseignement catholique ɲɛmɔgɔ ye directeur national o don a ye syndicat wele ko dayirana k'anw na ko n'i y'a ye gɛlɛya minnu bolo kan bi tiɲɛ yɛrɛ la gouvernement tɛ ka subvention di a dicogo la komi convention de b'olu ni ɲɔgɔn cɛ pour que k'o yɔrɔnin faamuya anw minnu bɛ enseignement catholique la an mɔgɔ hakɛ min bɛ yen bi na mɔgɔ 1613 de bɛ yen convention min bɛ église ɲɛmɔgɔ ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o ye anw sara tali ye 100 sara 80 gouvernement bɛ jɔ n'o ye donc an ka ɲɛmɔgɔ de y'o yira n na comme quoi gouvernement bɛ kan ka fisifasa don o saraliw la ok fo ka na se mɛ kalo tile 15 u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ gouvernement y'a yira an ka mɔgɔw la ko bon ko décembre kalo mun bɛ nalen le décembre kalo tile 31 2024 la olu bɛ subvention jɔ carrément donc an ka mɔgɔw y'an wele k'o de fɔ an ye syndicat ɲɛmɔgɔw. Yala gouvernement kɛlen ko fɔ évêque maaw olu ka hakilinata kɛla mun ye o la? O fɔlen yarɔ u ye bɛnɲɔgɔnya caman kɛ u ye ɲɔgɔn lajɛrɛ caman kɛ a si ma ɲɛnabɔ évêquew fana farala ɲɔgɔn kan sisan Mali évêquew farala ɲɔgɔn kan 6 k'a fɔ ko ni gouvernement kɔni tora k'a ka fɔlen sabati décembre kalo la olu fana a ka nɔgɔn olu bɛ an ka école bɛɛ datugu octobre nata ni école bɛɛ datuguna filanan u bɛna école karamɔgɔ bɛɛ licencier ka gɛn ka bɔ baara la donc an kɔni welela k'o kumakanw de fɔ an ɲɛna fɔlɔ donc yɛrɛ kuma gɛlɛya mun b'an kan fɔlɔ o de ye nin ye fɔlɔ. Waati min na a yirala la k'a fɔ ko aw bɛna licencier an bɔla a kalama aw kɔni ye wulikajɔw caman kɛ ni aw ɲɔgɔnna syndicat tɔw ye kalanko bunakun kan nka minisiriso dɔ fana sigilen don kalanko yɛrɛ kama Mali jamana kɔnɔ yala aw wulila ka se o fana ma wa? Juste utikalo mun jɔlen filɛ nin ye jour pour jour ala ka hinɛ secrétaire général taba in na Kinan ani ministre mun bɛ yen sisan o y'a sɔrɔ a kɛra ministre ala ma kalo kelen lafa
an ka gɛlɛya fulen don an y'a ɲini ka ninnu rencontré a donni kama Kinan ala ka hinɛ la a bɛ cɛ so bi a ko aw sénégalais taw nɛgɛnna an bɛ yɔrɔ min na bi utu kalo 2023 église ka juru foyi tɛ gouvernement na n'o ye subvention ye a donni kama a y'a montant yɛrɛ fɔ an ɲɛna ka sɛbɛn ka d'a ma an bɛ mun ye tuguni église ɲɛmɔgɔw ko gouvernement fana tɛ ka mɔgɔ subvention sara donc ninnu fila si tɛ ka na kan jɔlen de f'anw ye kan jɔlen ye mun ye la réalité n'an sera ministre ma olu b'a fɔ subvention de taa t'olu fɛ yen i mana se église ɲɛmɔgɔ ninnu ma n'an n'olu ka rencontre bɛ yen awɔ u bɛ subvention di mais u bɛ tota la ainsi de suite donc an t'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ min lettre officielle sɛbɛn fura tɛ yen mun b'a jira k'a fɔ nin subvention bɛ di nin temps à temps an kɔni b'a dɔn convention ni ɲɔgɔn cɛ a sɛbɛnnen bɛ yen état bɛ église subventionné kalo wɔɔrɔ o kalo wɔɔrɔ donc janvier fo ka se juin na o subvention bɛ di ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ bɛ di juillet mana se juillet fo décembre u bɛɛ bɛ di ɲɔgɔn fɛ mais an ka ɲɛmɔgɔw ko gouvernement famana o ma an t'a dɔn tiɲɛ bɛ min an t'a dɔn nkalon bɛ min. Ayiwa aw tɛ nin ko tiɲɛ ni a nkalon dɔn aw ka laɲini bɛ se ka kɛ mun ye yaasa ka se ka école catholique sauver aw minnu fana bɛ ka écoledenw kalan aw ka se ka to aw ka baara kɔnɔ. N'i ye jateminɛ enseignement catholique jateminɛ école karamɔgɔ 1913 de bɛ yen denmisɛnnin minnu b'an bolo k'u la kalan sisan a bɛ taa écoleden 42 kɔ la donc e yɛrɛ k'o jateminɛ k'i sigi k'o jateminɛ octobre kalo sera ka ban n'a fɔra o bɛɛ bɛna kɛ chômage la yɔrɔ fɛn ye mun man ɲi jamana yɛrɛ ma fiyewu bon an ka ɲɛmɔgɔ ye église lamɔgɔw ye olu fana olu ni gouvernement de fankelen fɛ an kɔni b'a ɲini u fɛ tiɲɛ yɛrɛ la u ka bɛnkan kelen kan sɛbɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛn fura u bɛɛ k'i jilaja ko sariya min b'o sɛbɛn fura la k'o labato dɔrɔn labato ye jumɛn ye n'u bɛnna kan mun kan bɛnkan mana kɛ tiɲɛna n'a tiɲɛna a kan ka ladilan cogo min na pour que anw a bɛ kɛ an minnu kan anw n'an ka ekɔlidenw an kana tɔɲɔn sɔrɔ o la quoi an kɔni b'o laɲini de ɲini gouvernement ni église ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ. Ayiwa nin ye welekan ye k'a lase fɛn min ye lakɔlidenkɔrɔw ye mission catholique ani Notre Dame ani Sainte Thérèse welekan bɛɛ ka wuli ka jɔ nin kalanso ninnu datuguli tɛ fɛn ɲuman ye Mali yɛrɛ ma ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye tasibila kɛnɛba farafin na kɛlɛkɛdenw kɔrɔw ye bi alamisa in na faransikaw fɛ yen nɔ min kɛnɛsigi kɛra Emmanuel Macron ani Paul Biya fɛ ka farafindenw olu ka jolibɔ n'u ka nin dili la ka Faransi kumabɔ la guerre ba ninnu senfɛ san 80 kɔfɛ Mariam Traoré. Kalo fila kɔfɛ tasibila ɲɛnajɛba min kɛra Normandie Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ni farafina gungana jamanatigiw n'o ye Cameroun, Gabon, Comores, Centrafrique, Togo ani Maroc jamanatigiw ye farala ɲɔgɔn kan Bouloris o kɔgɔji sanfɛ Faransi jamana woroduguya fan fɛ k'u ka don min bɛ wele ko dragon o san 80 ɲɛnamayali baaraw sigi sen kan. Au nom de la République française, nous vous faisons chevalier de la Légion d'honneur. A ɲɔgɔnna wɛrɛ min bɛ kɛ u ka marabolo kɔnɔ min ma lakodɔn nka n'a fanba sigilen don labilali kun kan n'o ɲɛnajɛw fɛnɛ kɛra tileganyanfan waati kɔgɔji kan ka sabu kɛ waati yɛrɛ yɛlɛma taabolo cogo ye. Jamana minnu ni Faransi cɛ ka gɛlɛn ni waati ninnu na ni Burkina Faso bɛ o jamanaw fɛ tun ka yan k'u ka maa sugandelen bila ka taa nka Niger, Mali ani Algérie olu ma maa si sugandi ka taa nin ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan. A tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw taara ka ɲɛsin finitigi kɔrɔw ma minnu ye kɛlɛ kɛ Faransi kɛrɛfɛ n'u bɛ wele ko ex-colonie française nanzarakan na. Nin kɛlɛkɛkulu minnu ni olu yera Faransi jamana kɛrɛfɛ métropole n'o kɛra utukalo tile 15 san 1944 min senfɛ a kɛlɛkɛkulu hakɛ tun bɛ se mɔgɔ 100 ɲɔgɔn ma min fanba bɔra Amérique, Canada ani Britannique yera u ka kɛnɛ kan min bɛ wele ko VAR ka ɲɛnajɛ kunfɔlɔw koromo kari. Faransi jamana finitigi mɔgɔ 250 de yera kɛnɛ kan minnu bɛ wele ko B. O kulu minnu tun kɛrɛnkɛrɛnnen don ni finitigi kɛlɛkɛla kɔrɔw ye Faransi jamana tɔgɔ la n'u bɔra farafina gun kan n'a bɛ wele nanzarakan na ko colonie française en Afrique minnu ye Tɔlɔn ani Marseille minɛ kunɲɔgɔn 2 kɔnɔ. O de kɛra sababu ye ka Europe gungana labila ka bɔ a ka marabaga kɔrɔw bolo.
a kɛra sababu ye fana ka Faransi jamana dɛmɛ ka lagosi bi san 1940 waati n'o kɛra sababu ye u ka sigi kɛnɛ kelen kan ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ ni ka o sebagaya fana sɔrɔ k'a sabu kɛ nin finitigi kulu ninnu ka dɛmɛ ye wa ko min ɲangan tun ka bon Normandi bolo. Des traditions guerrières immémorables, admirables de courage. Ayiwa ni y'an selen ye an ka kunnafoni ta ko fɔlɔ laban waatiw ma an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a ka to nɛgɛ kan an bɛ tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na kɔfɛ sisan ka na jɛmukan tɔ lase aw ma a k'an bɛn sɔɔni. An balimaw ani yantuma lakanabaliya min bɛ ka bonya o kɛlɛ sen fɛ aw hakilina ye mun ye Mali dancɛw lakanani ko la yala o dancɛ minnu bɛ farati la olu kan ka kologɛlɛya wa aw hakili la yala lakana jɛ ka baara kura bɛ se ka kɛ ni Algérie Mali o ni Mauritanie cɛ wa aw hakilina ye jumɛn ye aw ko di minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon jamukan na n'o ye août kalo tile 16nan ye a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan. Ni y'an seginnen ka na an ka kunnafoni kɛnɛ kan ka taa an taa Burkinakaw fɛ yen nɔ Burkina Faso fanga ka dansogokɛlaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna la ye a danatigɛ ka jamanadenw ni foroba cakɛda baarakɛdenw labɔ ka u bila ka taa faso kumabɔ o de sababu y'a to kirikɛlaw caman kun welela dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na ayiwa ko ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u ye wele bila jamana kiriso ma min ye jo di kirikɛla ninnu ma ni a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ayiwa ko kiritigɛla bilali ka taa dansogokɛyɔrɔ ninnu na ye sariya sɔsɔli waliyaw de ye yaasa ka koɲa nin ɲɛdɔn ka faamuyali sɔrɔ a la an ka laselikɛla Kader Traoré ka bɔ Wagadugu Burkina bɛ an bolo directement na Kader an ka foli b'i ye. Ayiwa ni e bɛ mun ɲɛdɔn nin taabolo in kan sabula kirikɛlaw weleliw ani u ka ɲɛmɔgɔw ka a yira k'a fɔ ko nin ye sariya sɔsɔli waliya de ye dalu jumɛn de bɛ u bolo fanga yɛrɛ ɲɛma ka se ka u taabolo ninnu fɔ. I n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na fanga ɲɛmaaw fɛn fɛn ɲɛmaaw ani kiiritigɛlaw kɔni olu tɛ bɛnna tilefɛ min na ayiwa an bɛ taa ni ko min ye août kalo tile 4 tɛmɛnen ayiwa dugu bilaso min ye Burkina Faso yɛrɛ ka jamana faaba dugu filanan ye o yɔrɔ in na lajɛlikɛla dɔ limamukɛ dɔ o ye kiiritigɛlaw ye ale nɔminɛ ale limamukɛ min ye Mahamudu Baro ye sabula ale tun ye ja dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a jira ko kiiritigɛlaw ka baara kɔni ko o bɛnnen tɛ sabula o bɛ maa gansan minɛ ka taa olu datugu kasodenw na ayiwa o ja ni dɔnni kɔ dugu bilaso ka tribunal o ka kiiritigɛsoba ɲɛma ale sera ka ni limamukɛ min minɛ ka taa ale don kaso la ayiwa tile damadamani tɛmɛni bugudilasolakaw bɔra ka wulikajɔ kɛ ko fo u ka se ka ni kiiritigɛla nin labila ayiwa wulikajɔ baara ka bonyana kiiritigɛla ni limamukɛ nin fɛnɛ o sera ka ale labila o tɛmɛni kɔ fanga ɲɛmaaw ye dase dɔ bɔ u ka cikɛda min ye min bɛ kɛlɛ yɛrɛ kunna ni dɛmɛnikɛlaw ye n'an ko commandement des opérations du théâtre national ayiwa u kalo tile 9 ale ye dase dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a jira ko bugudilaso ka kiiritigɛla 2 kɔni ko olu bɛna taa fara kirikiriw kan ani yɛrɛkɔrɔsidugulenw an min wele ko député yaasa ka se ka kɛlɛ kɛ olu ye min ye an min wele ko réquisition o ye olu maa 2 minnu minɛ ka taa ni o ye nka sɛgɛsɛgɛw y'a yirana ko nin kiiritigɛla maa 2 min kɔfɛ kiiritigɛla wɛrɛ maa 3 bɛ yen minnu fana ka ɲi ka nɔ minɛ ka taa ni olu ye kɛlɛkɛyɔrɔ la min na taa kɛ kiiritigɛla minnu na taa kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la o bɛna taa se maa 5 ma o kɔrɔ ko fanga ɲɛma kɔni o ma jɔ ni kiiritigɛlaw ka baara ye sabula an y'a ye cogo min na limamukɛ ni Kader yala Kader o faamuyara yala kɔlɔlɔ bɛ kiiriso ka wulikajɔ in na k'a tigɛ k'a jira k'a fɔ ko kiirikɛlaw weleli bɔgɔ jeninen ka se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la waliyaw minnu filɛ nin ye tantɔ tɛ sariya sɔsɔli ye yala kɔlɔlɔ bɛ o taabolo kan u ni fanga tigilamɔgɔw cɛla la wa teliya la. An tɛ ka se kɔlɔlɔ baara in na n'an y'a fɔ an b'a ye kɔni kiiritigɛlaw bɛna se ka taa mun ye kɛ kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ni marifaw ye olu ka baara tun
marifa ko ye olu ka baara ye ka se ka ko tiɲɛ fɔ u ka kiiritigɛso la nka ni a labɛnna ko olu ka kan ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la kɔni o ye i n'a fɔ u ye jalaki la olu kan ani sariya kura de bɛ bonya olu kan sabula n'an y'a filɛ an b'a ye ko pabi tuma damadɔni kɔni kiiritigɛla kɔni olu bɛ sɔn tɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka latigɛ dɔw kan an b'u wele ko décision ayiwa o gɛlɛya de bɛ kiiritigɛlaw ani fanga ɲɛmɔgɔw cɛ. An ka foli b'i ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ ni sa lasigiden so l'Amérique ka lasigiden so ani a ka dɛmɛ furuba cakɛda baarakɛyɔrɔba USAID Mali la ani u ka baarakɛɲɔgɔnw 44 ɲɔgɔn na minnu ye bɔ jamana wɛrɛw la ani minnu yɛrɛ bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na farala ɲɔgɔn kan ka hadamadenw dɛmɛliw ani lahinɛliw tasibila don kɛrɛnkɛrɛnni u ɲɛnamayali kɛnɛw sigi Bamakɔ. Mohamed Daɲogo bɛ détail di an ma an k'a lamɛn. walasa ka nin don in ale ɲɛnamaya baɲumankɛ tɔn minnu n'olu ni USAID bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani l'Amérique jamana ka lasigidenso n'o ye ambassade ye o nana ni jaw ye o ja ninnu o b'u ka baaraw de yira Mali fan 14 o bɛɛ lajɛlen na u ka cɛsiri u fora o la Richard Kimball fɛ n'ale yɛrɛ ye USAID o ɲama dankan ye. An b'aw fo a ka dongo don cɛsiri la malidenw ye an b'a dɔn k'a fɔ aw caman bɛ yen an n'aw ka denbayaw aw yɔrɔ ka jan kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta aw cɛsirilen don walasa malidenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Nin kɛnɛ in kan Mali ministre min ɲɛsinen don kɛnɛya kow ma ani ɲɛtaga o sabatili ye n'o ye colonel Assa Badialo Touré ye ale tun bɛ kɛnɛ in kan ale yeli kɛnɛ in kan sa Rachna Koronen n'ale ye l'Amérique jamana ka lasigiden ye ale ko b'a yira k'a fɔ ko Mali ani l'Amérique jamana u bolo u bɛ ɲɔgɔn bolo wa u ka badenya o sinsinnen no kosɛbɛ. Rachna Koronen adamadenw dɛmɛ ni kuma tɛ se ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère min jɔlen don ni kɛnɛya ani adamadenw ka ɲɛtaga ye dɛmɛ ninnu de b'a to an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw bɛ nɔgɔya Mali ani États-Unis. walasa nin baɲumankɛ tɔn ninnu n'olu bɛ t'u jɔ fo 40 ani a kunkanfɛn na u ka baara u kana yɛlɛ ɲɔgɔn sen kan a ka kɛ baara ye mun bɛ se ka nafa lase malidenw ma ministre min ɲɛsinen don kɛnɛya kow ma n'o ye Assa Badialo Touré ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ lajɛrɛ kɛ sangaw la lajɛrɛ min b'a to u ka baaraw o sigili sen kan koɲuman o bɛ latigɛ. An k'a lamɛn. An bɛ dɛmɛbagaw fo a bɛ wagati jan bɔ sisan ministère min jɔlen don ni kɛnɛya ani ɲɛtaga ye ale ye baara kura boloda kelen kelen baara an y'o dabila an bɛ jɛ ka baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ka hakilina falenw kɛ walasa an bɛ se ka ɲɛtaga ɲuman sabati jamana kɔnɔdenw ye. Nin baara in kɔni kuncɛtɔ ministre Assa Badialo Touré ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko camancɛ fɔ u kɔni u bɛ fɛɛrɛ dɔ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa nin baɲumankɛ tɔn ninnu u ka baaraw k'u dɛmɛ o la walasa halisa malidenw u ka se k'a tɔnɔ sɔrɔ. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ taa Rusi la Rusi jamana ye laseli kɛ k'u bɛna lakanakɛla kuraw bila ka taa fara kɔrɔlenw kan Belgorod u ni Ukraine jamana dancɛw la fitinɛ gɛlɛn kɔtigɛbali bɛ yɔrɔ minnu na nin ye a tile 9 ye Modibo Dambeli. Lajɛrɛ de sun fɛ mun kɛra u ka jamana dancɛw la lakana koɲa kan Rusi jamana ka sardasiw ka minisiri Andrei Belousov ko finitigilaka dɔw bilala ka taga Belgorod fanfɛla la ni lajɛrɛ y'a to ka kuma fɛɛrɛ kura minnu bilala sen kan yaasa ka se ka u ka jamana ka dugukolo fɛɛrɛ kɛnɛ k'o lakanani ani dankaribaliya o la sabati ani ka se ka fasojama ani minɛ minnu bɛ a yɔrɔ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla Belgorod olu makaran Ukraine sardasuulakaw ka wulikajɔ cɛ ni laseli kɛra minisiriso fɛ u ka telegram kan o don kelen a siɲɛ fɔlɔ la kabi Ukraine ka ni wulikajɔ daminɛna Kurs utukalo tile 6 Rusi jamana ko a ye Kurpes dugu minɛ ka bɔ u bolo tarata don Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky y'a yira k'a fɔ ko a ka sardasuulakaw ye marayɔrɔ 74 minɛ mun bɛ boli dugukolo fɛrɛkɛnɛ 1000 kilomɛtri kan u ka ni yɔrɔ jamana danbɔ fanfɛla la Donetsk mara la ni ale bɛ Ukraine kɔrɔyanfan na ni kɛlɛ fanba bɛ kɛn ka kɛ nin wagati na Rusi jamana ka minisiri a ko alamisadon u ye Ivani ka dugu o fɛnɛ minɛ ni ale bɛ kilomɛtri 15 yanni ka se Pokrovsk
ni ale u ka yɔrɔ nafamaba dɔ ye. Kiev y'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana ka ni wulikajɔ min bɛ senna nin wagati na ka ɲɛsin Rusi jamana ma ni o y'u ka wulikajɔ fanba ye kabi u ka kɛlɛjuguba min kɛra ni o guerre mondiale ye ko o dabɔra pour que ka se ka Rusi jamana jagoya k'a ka finitigilakaw bɔ Ukraine kɔrɔnyanfan na. Moscou ko ni pangunuw ka dɛmɛ ye ani dronu ani a ka finitigilakaw k'u sera ka jugu ka dankarili wale caman k'o tiɲɛ i n'a fɔ minnu ye k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka don Rusi jamana dugukolo kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ u ka tagamaminɛnw ye. Saka be farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw di an ma. Jeux paralympiques Paris bafel ngwan nani be sensena kana lujurato ka Jeux olympiques do ni utikalo tile ngwani segina ta ku kunche septembre kalo nata tile seki Mali tokola Kurotumu Kulubali be na ye lancer de javelot ani lancer de disque la John de la nyini ye médaille sugu ye saba ye I desalen de be na sabana no ni desara de be na sabana na konta kadi ni ordre soro ni ordre soro ka jamana drapeau be korota kadi ne ka ordre soro ka nga jamana drapeau korota o kena ka nga jamana drapeau ma deli ka korota Jeux olympiques fara paralympique ka kena ka chogamna ne ka jamana drapeau ka korota kena ka o de kadi ne ntara jeu chama na ina fo en kerefe farafin jamana na ntara jeu chama na en même temps fana ninte jeu paralympique folo ye ni jeu paralympique ke 2016 Rio nyo ke Tokyo 2020 nyo fana ke en même temps fana Tokyo 2020 nyo ke fana et puis en même temps clara ka top 10 fana kono ala Kurotumu Kulubali ya yira ko geleya chama be ina fo misali la terrain ko geleya belebele ba andat na sa bela gelene ma ko te geleya chama ba yere bo geleya folo yere mi geleya folo e terrain ko ni tien yere la nga kuma be terrain ko ni ka atleti chama ba be bi barakadu ye me terrain de terrain datugulen be ba kalama Homme sport datugulen do 2 ans bientôt 2 ans bela jalen ba kalama bo abaka gla te ka gla wona won to don parce que ante mo yela barala yi mais a datugulen ba nye ante se ka nga barake kunyumena par ko do nyana je ni lafia ay ni hakili lafia toro parce que ne pumbe nyere maka nyere ka handicapé mais ngile nga do fargolo nyana je ko non nana ye nyaaye fente na quoi parce que mbe taka entraînement ngoro la ni valide de entraînement ke ñon fait no lo munu ba entraînement fene ke ñon ma vraiment foli belebele ba yara be nyere deme ba ko yara fana parce que nous ba entraînement ñon fait do kele dakele modeli ka yara na ko handicapé u be chogo mina u fana be mina u chogo yala ne ngo ko be chogo no be mina te mina a chogo yala gele ya kono de u be deme ka don fo ye deme ka ta se niveau ma quoi Kurotumu Kulubali ya yira ko le masra amayila ilan kada kanita le chien folo ye Jeux paralympiques kenekan John de la nyini ye VOA Bambara Toro la Bamako Siaka Traoré kala selido ayo an balimaw a y'a faamuya ko ni me dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na kunnafoni minnu kun sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan bi olu de lasera aw ye sisan a bɛ jɛmukan in sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sirabaw kan n'o ye www.voabambara.com ye a bɛ sɔrɔ fɛnɛ an ka pagew kan YouTube, Facebook ani Instagram awa nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye kɛnɛ in kan bi a k'an bɛn waati wɛrɛ an ni ci aw ka kulomajɔ la. An balimaw ani yantuma lakanabaliya min bɛ ka bonya jamana bɛɛ kɔnɔ marifatigi minnu tɔgɔma fɔ n'olu tun bɛ bolimafɛnw kan olu binna karidon na utikalo tile 11 san 2024 sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲɛ 5 la famaw ka kɔlɔsiliyɔrɔ la yelimane kayi mara la mɔgɔ caman bɔnɛnɛ u ninnu la o kɛlɛ sen fɛ aw hakilina ye mun ye mali dancɛw lakananiko la yala o dancɛ minnu bɛ farati la olu kan ka kologɛlɛya wa aw hakili la yala lakana jɛ ka baara kura bɛ se ka kɛ ni Algérie, Mali o ni Mauritanie cɛ wa aw hakilina ye jumɛn ye aw ko di minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon jɛmukan na n'o ye utikalo tile 16 ye a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan